Cherifula lajɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ni an ye 26 mars la sɔni an karamɔgɔ Aseyi Sherifu Usumani Madani Hayidara bɛna mawuludu ɲɛnamaya yɔrɔ min na o la an nana walasa bolimafɛn bolila minnu bɛna yan 26 mars la mawuludu kɛnɛ kan k'olu hakilina dɔn u yɛrɛ ka hakilina n'u ka faamu la mun de bɛ se ka caman bɔ accident na walima accident minnu bɛ kɛ ka caya an bɛ yɔrɔ min na ko bi a kun bɛ kɛ mun ni mun de o la bi an ka jɛmukan bɛna bolo de kan. Bon, fɛn min bɛ ka accident caya sisan circulation na bon, je pense que la première des choses l'auto-école parce que forcément il faut que mɔgɔ min bɛ taa ka taa permis ta à l'auto-école il faut qu'il soit bien suivi par les moniteurs parce que une fois que tu connais bien les codes de la route et que le code de la route suivi à Nyabinanima. Bon, pendant 1 mois ou 2 mois, parce que moi-même, quand j'ai permis de passer, j'ai fait 3 mois de formation avant de passer mon code. Bon, depuis une formation que depuis 1994 jusqu'à cette année, Allemagne il y a 6 ans. Bon, première des choses, ni moi quand on voulait quand circulation, on portable. Je ne communique pas au téléphone. La chose aussi direction de communication. Deuxième des choses, sur la conduite là, la ceinture de sécurité, ça c'est la première priorité. Puis nous me fana sokono, me dija, ni ninga demea jusukashi, to jusukashi keka srata. Bon, ni be conduite que mogo dans les virages là, faut toujours suivre les codes de la route, les panneaux de circulation, les virages premier est à droite, le virage premier est à gauche. Bon, les cassis d'Odan, surtout, faut pas suivre le véhicule tout près. Parce qu'il faut laisser au maximum à 5 mètres de distance entre les deux véhicules. En cas de freinage, directement, tu peux freiner. Pour ne pas que il y ait de casser. Bon, surtout, on nous fait Abidjan. Bon, dans la circulation, en tout cas, on fait de telle sorte. Ben, moto machin fait. Membri les cachats. Bon, membri ta côté là. Première des choses, ni là, que y a membri ta so qu'on follow. Et puis, huile de direction, et puis, membri vérifier. Ni qui membri vérifier, quand du ni tout à côté là. Et puis, circulation. Parce que, fin de ce qu'on a vitribacan, il faut que toi-même tu saches que est-ce que ta circulation nous fonctionne. Bon, les clientants à droite comme à gauche. Maintenant, il faut que tu suives tout ça de près avant de prendre le véhicule, de le mettre en circulation. Bon, mimbe danvarambe Bamako ni Abidjan tché, moto koé. Bamako moto kacha. Bon, une fois que la circulation a dobé baraka à très bon. Bon, allez reta nyanyine ka faut qu'on mène à tourner. Nous tenons déjà fait. Il faut que tu sois toujours prudent. Comme il faut toujours tout comme ça. Il faut que danvarabla membre ni nyonche ou bien danvarabla moto tigu ni membre tigu ni nyonche. Et puis bah l'on quand tu as tourné directement à 10 mètres, tu dois mettre ton clientant pour montrer à ton collègue qui est derrière toi que vraiment tu as l'intention de tourner à droite ou soit à gauche. Bon, fais même ce qu'il pour que l'accident comme ben noya ou formation parce que une fois que il t'a auto-école là, il faut que tu suives la formation. Une fois que la formation suivie, il y a le code de la route suivi, c'est rare qu'il y ait un accident. C'est rare que tu vas avoir un accident de la circulation. Depuis 1994, auto-école auto-école là, Semtem Bori, Sito Bori. Bon, jusqu'à présent, il y a une voiture personnelle Bori. Bon, quand il y a imam Kondula, imam Samasekou Kabo Abidjan. Bon, à la Baragara, al système Mayelaka. Voilà. Bon, accident qui a libi ko chaman fo. Excès de vitesse ba ke. Bon, ko chaman ba ke. Ba le chauffeur ou chaman bi fracture ta lu na ba ke quoi. Bon, ka excès de vitesse contrôlé ani dosita nous, ka dosita molu bolo ko lu na contrôler après quoi. Nous ka chaman bi voilà. On est bolo mungal no accident ci asan. Donc abi dépend bolo fa bolo wa la quoi. Pas fama. Bi jama do asugula ne bolo fa wono. Ibita dondoni puis jama ka can ibita hakili sigi la ni armado ye dondoni mais ni taara ni fanga fɛnɛ ni accident kɛra a bɛ dépend bolofɛn bolibaga de la quoi ne yɛrɛ bolo de bɛ ka caya quoi dɔ bɛ yen nɔ n'i ye kuma fɔ yen nɔ a b'a faamuya mais n'i y'a fɔ dɔrɔn a b'a kɛ ni dusu ye sira sanfɛ bolibaga yɛrɛ i kan k'i hakili sigi ka taga dɔndɔni ka daga k'a fɔ i kelen tɛ sira kan e bɛ fɛn dɔ dɔn dɔ t'o dɔn dɔ bɛ dɔ dɔn dɔ t'o dɔn quoi. Accident cayara sisan
Denmisɛnw siyara na caman bɛ o bɛ fɛn dɔw ta ka sɔrɔ ka mabiri boli bon o bɛ fɛnw ta ka mabiri boli o ka maîtrise ma se yɔrɔ min na o bɛ mabiri boli ka tɛmɛ o kan hali n'o balila fɛn dɔ la o tɛ se ka fɛɛrɛ minɛ ka bɛn o fɛn ma ka maîtrise kɛ mɔgɔ min kɔni bɛ boli la ani mɔgɔ min bɛ tagama na n'a bɔra ka bɛn a nɔgɔn wulancogo tɛ kɛ kelen ye donc yɔrɔ kama accident bɛ kɛra n'o tɛ chauffeur bɛ mabiri boli mabiri bɛ chauffeur boli ni sira ka ɲi mabiri même a kɛlen bɛ ka chauffeur demander an ka taga mais ni sira man ɲi chauffeur le bɛ mabiri boli sisan parce que ele bɛ dingɛw fɛn ten man ka don na ni n donna nin na mais ne e ka boli ma se min ma ne balila dingɛ dɔ la e bɛ taga ne ko e bɛ fɛn teri kɛcogo dɔ la e bɛ taga o de bɛ accident cɛra yɔrɔ o la ne yɛrɛ fɛ mun kosɔn a bɛ se ka toujours conseil le bɛ di o ma fɛn kɛra koyi hali ni faamaw bɛ sira la faamaw ɲɛkɔrɔ o bɛ mabiri boli ka ɲɛ mais n'o bɔra faamaw kɔrɔ ka ban o bɛ mabiri boli boli cogo min k'o ja. Bon ne bolo fɛn min bɛ ka accident caya o ye vraiment a belebeleba ye an ka sabalibaliya ye parce que tuma dɔrɔn an ti sabali ɲɔgɔn kɔrɔ bɛɛ kɔrɔtɔni no bon kɔrɔtɔ kojugu o bɛ na n'a ye et puis ani tuma dɔrɔn an bɛ mɔbiri bori an mako tɛ code de route la donc o bɛ se ka se accident caya quoi o ye ne ka hakilinata ye. Bon maliyɛnw ka circulation ma nɔgɔ quoi tiɲɛ yɛrɛ o bɛ circuler cogo min na bon a yɛrɛ b'an yɛrɛ kamana gan o ta foyi t'a la olu kɔni bɛ yen dɔrɔn ka taa dɔrɔn de bon o bɛ anw siran bon anw fana fɛ souvent i b'a sɔrɔ anw ka Burkina yɔrɔ dɔ bɛ yen sira caman bɛ yen o bɛ ka mototigiw ni mɔbilitigiw tɛ kori ɲɔgɔn na bon o fana ye différence dɔ ye quoi. Bon ne kɔni bolo min bɛ se ka accident nɔgɔya o de ye an ka sabari ɲɔgɔn kɔrɔ ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ n'an sabarina ɲɔgɔn kɔrɔ vraiment ni Ala sɔnna a ma accident min nɔgɔya an kana kɔrɔtɔ ba ta ka fɔ ko fo an kɔrɔtɔni no bon ne ko kɔrɔtɔni no bon o de bɛ na ni accident caman ye sinon n'an muɲuna ɲɔgɔn kɔrɔ an bɛɛ bɛ se an se yɔrɔ la quoi. Bon nin wagati in na ne yɛrɛ ka faamuya la accident caya ye bolimafɛn cayara dɔrɔn tɛ bon siraba sariyaw labatobaliya quoi bon bɛɛ presselen don surtout an transporteur yɛrɛ bon anw fɛ k'an bɛ se ni bɛɛ ye mobili la an ka teli quoi ni y'anw ɲini an ma k'an bɛ se ni bɛɛ ye bon anw de ka kasara ka bon ni bɛɛ tɛ an bɛ se dɛ mais teliya kojugu quoi bon n'an sera ka dɔ bɔ teliya la dɔrɔn a ka ca Ala fɛ bon kasara in bɛ ban quoi. Bon a ko nɔgɔyali tɛ dɔwɛrɛ ye faamaw ka degré dɔ bɔ donc chauffeur yɛrɛ ni mun ye mun faamuya yɛrɛ ye parce que problème yɛrɛ ye min ye chauffeur kalanbali de ka ca quoi y'a mɛn caman bɔr'u ka village la u nana permis ta o kɛra chauffeur ye bon o tɛ sira sariya ɲini k'a dɔn quoi u bɛ permis ta cogo min na dɔrɔn u bɛ kɛ chauffeur ye n'u bɛ se mobili la ka mobili boli ka taa fan bɛɛ a banna bon sariya dɔw bɛ yen na n k'o ɲini k'o dɔn mobili yɛrɛ kan ka boli cogo di k'o ɲini k'o dɔn u ka sira tɛ nin si la donc n'u bɛ se ka mobili boli dɔrɔn a banna u b'a boli cogo min ka d'u ye u bɛ tilen ka infraction kɛ bon an bɛɛ b'a la quoi mais ne kɔni bɛ kuma kalanbaliya yɔrɔ de kan parce que ni mɔgɔ kalannen kun cayara na a ka ca Ala fɛ u tun bɛ se ka sariyaw labato bon faamaw nɔ b'a la faamaw nɔ t'a la parce que ni n ko mo faamaw nɔ t'a la faama bɛ jɔ sirada la a ka sariya bato walima a ka sira ɲɛ bon u nɔ bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na dɔrɔn n'i ye infraction min kɛ i kan ka pini ni infraction min ye u t'i pini n'o ye u nɔ bɛ se ka k'o yɔrɔ dɔrɔn de bon a tɔ kɔni bɛɛ ye yɛrɛ de ye o i jɔ n k'a kɛ tan pour que ka accident éviter i jɔ n k'a kɛ tan est ce que n'i y'a kɛ tan n tɛna accident provoquer ya o bɛɛ ye yɛrɛ de o t'i faama ye o faama kɔni bɛ jɔ k'a dilan mais ni n y'a kɛ tan a bɛ kɛ sababu ye ka accident provoquer mais ni n y'a kɛ tan tɔ n bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ kisi accident ma ka n yɛrɛ kisi o bɛ dépend yɛrɛ la quoi. Bon accident cayari kɔni ye min ye o ye adamadenw o hakili t'u yɛrɛ la adamadenw hakili t'u yɛrɛ la sinon n'i bɛ bolifɛn boli i b'i yɛrɛ ni lakana cogo min na i kan ka maa wɛrɛ ni de lakana o cogo kelen na n'o kɛra n'i y'a dɔn k'a fɔ ni donna nin ko in na a bɛ se ka kɛ n yɛrɛ ma tɔɔrɔ ye n'i donna o ko kelen na a bɛ se ka kɛ maa wɛrɛ ma tɔɔrɔ ye ni bɛɛ y'o bila i hakili la donc n'o kɛra dɔrɔn i b'a ye alhamdulilayi accident a bɛ dɔgɔya kosɛbɛ. Ne kɔni bolo sira ɲama dɔ b'a la mɔgɔ bɛ taa bolifɛn boli
o tɛ taa ni hakilisigi ni ɲɛmajɔ ye ani sariya labatobaliya fo an ka hakili to de bɛɛ ka sariya labato ni bɛɛ ye sariya labato i b'a ye a bɛ nɔgɔya ni ala sɔnna. Accident ka ca bon vraiment ni accident sigi 100 sara la bon dɔ b'an chauffeur yɛrɛ la vraiment parce que bolimafɛn bolicogo bon o b'a la bon caman bɛ mobili bolila bon o ti code de la route sariya caman dɔn bon o sen b'a la bon ani mototigiw fana sen bɛ ko in na accident caman na parce que caman bɛ moto san ka boli ka yɛlɛ kan o ti sariya dɔn o ti taafan dɔn o bɛ bɔ n'importe quel comment ka yɛlɛ gidɔrɔn kan bon o de bɛ se ka accident caman kɛ an kɔni bɛ jateminɛ k'a ko la sisan o yɛrɛ k'a lajɛ faamaw k'a lajɛ bon u ka jateminɛ kɛ ko ninnu na bon min bɛ se ka dɔ bɔ accident na n'o tɛ vraiment accident kɔni ka ca. Depuis la Côte d'Ivoire cassée, vraiment, moto bɛ katimi, moto caché, moto tout bɛ là, bon, vraiment, moto caché katimi. Même à Côte d'Ivoire, même, vers Boaké comme ça là, à Boaké, à l'homme tu me bala, misi là, moto de Kanatan, puis à l'Mamoussa là, à Bebola de Masséroyo là, ouais, Kabi Kanatan, et puis le Mamoussa là, à Boaké, en Côte d'Ivoire, ça s'est passé devant moi-même, à la gare routière. Ça s'est passé là-bas devant moi-même, j'étais là-bas. Et puis j'ai vu, mais moto est trop à Bamako ici. Moto est trop. C'est seulement dit, si on pouvait diminuer moto, là ça pouvait aller. Moto caché à faire Yakatimi. Nous d'autres messieurs qui boivent là, à tout le monde. Né les bêtes, c'est cassé mobile cassé. Nous sommes moto trima, mais c'est comme moto motabé, mais c'est ça ma. Abbé il m'a mis mobile c'est ça ma. Mais c'est comme mobile pour le coquet. Et puis mobile ça. Et que ça c'est normal. Moto il y a pas casse, tu ne pas protège. Il y a rien. Et bien de nos mobiles. Donc tu veux quoi alors? Tu veux mourir? Mais si tu veux ta mort, tu vas trouver. Là il n'y a pas de problème. Quand même assuré. Et puis allez, ça va partir. Là ça n'engage que toi seul. Tu roules trop la moto, on prend un toit, on garde la police. Tu payes 15 000 francs, on te donne la moto. Si tu veux, tu payes 30 000 francs, on te donne la moto. Là deuxièmement encore, tu vas rouler doucement. À Bamako ici, vraiment, c'est trop. C'est trop. Si on pouvait diminuer un peu, pour mettre les taxis en ville en marche, à Bamako ici, Bamako, Côte d'Ivoire, c'est l'Afrique. Ça peut partir, c'est l'Afrique. Ça peut partir, si on peut diminuer les motos, ça peut partir, sinon vraiment, moteur est trop. Moteur est trop. Miguel a mal accident. Denmisɛnnin chauffeur kɛlen bɛ ka accident caya o ye kelen et puis respect t'u fɛ u ka baara kɔnɔ quoi y'a ye min kan ka don ka bɛn niveau min ma o tɛ don o niveau la quoi souvent i bɛ bɛn denmisɛnnin caman a bɛ girin ka don i kan n'i ma fɛɛrɛ minɛ a bɛ jɔsi i la hali sisan an bɛ ka na min yɛrɛ girinna ka don an kan a ye mobili 5 bɔ tourner kɔnɔ o bɛ girin ka don i kan i n'a fɔ autoroute den ninnu a siraw ka dɔgɔ quoi autoroute den kɔnɔ a bɛ fili mobili dɔ nɔfɛ n'a ye a tɛ se ka bɔ fiyewu a bɛ serrer i kan n'i ma fɛɛrɛ minɛ a bɛ jɔsi i la o ye diyagoya ye. Bon, mototigiw fana ka ca mɔbilitigiw senkɔrɔ mototigiw ka ca u senkɔrɔ kosɛbɛ yɛrɛ bon i bɛ se ka mɔbili dɔ dribbler sisan i bɛ bɔ o kɛrɛfɛ position bɛ yen ka bɔ sanni k'i yɛrɛ sɔrɔ k'i bɛ bɔ ɲɛfɛ mototigi dɔ bɛ fili ɲɛ bon o bɛɛ bɛ na accident caman ye quoi voilà mɔgɔ caman bɛ fana fɛrɛ man di a bɛ mɔbili fɛrɛ minɛ bon ni fɛrɛ ma se k'a minɛ ka bɛn a niveau ma diyagoya bɛ gosi mototigi la ni gosira moto a kungo bɛ kɛ 2 ye i ye ko ninnu ye vraiment kɔni kɛlen bɛ k'an sɛgɛn dɔɔni voilà tiɲɛ yɛrɛ la denmisɛnnin chauffeur de kɛlen bɛ k'an bɛɛ ɲagami o tɛ mɔgɔ kɔni bonya mototigiw b'a la o ye tiɲɛ mais denmisɛnnin chauffeur o t'u don yɔrɔ dɔw o t'u bɔ waatiw dɔn tiɲɛ yɛrɛ min kɛlen bɛ k'an sɛgɛn bi o de filɛ nin ye i n'a fɔ faama minnu bɛ ka fɛnw remplacer faamaw ka dɔgɔ dɔɔni a caman bɛ yen o tɛ faamaw yɛrɛ bonya kari kun na yan sisan o bɛ ka jama faamacɛ ma quoi faamacɛ ye fili fiyɛ minnu bɛ nala a b'olu lajɔ an minnu bɛ fana fɛ a b'an wele k'anw ka na e natɔ mototigi denmisɛnnin fitinin yɛrɛ a bɛ fili sira kan faama b'a fɔ a ye k'a ka jɔ fɔlɔ mobili di ka na a bɛ bolo kɛ ten quoi ko man kɛnɛ bon o y'a yira faamakɛ kelen don n'u ye 2 bɔ sisan kelen b'ale minɛ ka maintenir tɔw bɛ tɛmɛ o i y'a ye f'i ka dɔgɔ cɛ min ye faamaw ye faamaw fana man ca i b'a sɔrɔ mɔgɔ 1 2 bon a bɛ sɛgɛn kɛ quoi awɔ. denmisɛnninw tɛ auto école kɛla bon n'i ma auto école kɛ siraba sariya min ye i tɛ se k'o lɔn bon n'a bɛ ten n ka ɲi ka tourner a ɲani ye tourner n ka ɲi ka rétroviseur filɛ wa ka kilon tan bila la denmisɛnninw t'o ɲɛdɔn
bon mɔgɔkɔrɔba caman yɛrɛ bɛ o t'o ɲɛlɔn bon o bɛ sɔrɔ mun fɛ o tɛ école kɛ o bɛ se ka permis passer ka taa di dɔ sigini ma ka sɔrɔ a ma auto école kɛ dɔ siraba sariya min ye a t'a lɔn o bɛ se ka dɔ bɛ to taga la ka taa frein minɛ k'i lɔ mɔgɔw ɲɛ a bɛ na ni accident ye bon dɔ fana bɛ yen ale bɛ tɛmɛ ka bila mɔgɔw ɲɛ a tɛ kilon tan gauche bila la ka tɛmɛ a fana territoire filɛ ka filɛli kɛ kɔfɛ si mɔgɔ bɛ nana dɔw bɛ o t'o filɛ et puis a bɛ bila mɔgɔw ɲɛ a tɛ accident ta ka ɲɛ a bɛ sin k'i lancer mɔgɔw ɲɛ o bɛ na ni accident ye n kɔni ka min lɔn n ka jate la olu ye komi a ka ca quoi cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw de kan ka kuma denmisɛnninw ye o ka taga auto école kɛ ka permis passer la o ka se k'a lɔn baaradaminɛ yɛrɛ ko bɛɛ kalan de bolo hali denmisɛnnin lamɔna lu kɔnɔ a bamuso n'a facɛ fɛ ani min lamɔna kɛnɛma u ka mɔgɔ bonya cogo tɛ kelen ye voilà bon n kɔni bɛ se ka min kɔni fɔ o yɔrɔ la olu ye. Bon sisan cɛyali tɛ ko wɛrɛ ye bon maa caman bɛ permis ta u tɛ code de route dɔn u bɛ circulation kɛ comme a ka d'u ye ɲɛma n'u t'a hakilina ye min tɛ sariya ye mais n'i ye permis ta i ka kan ka ɲɛɲini k'a dɔn n bɛ baara min na sariya ye ko i ka dan yɔrɔ min na i bɛ dan yen kana dan sa o sira kan sira tɛ maa fata ye siraba dilannen don panneau bilannen don ka respecter chauffeur bolo mais an bɛ yɔrɔ min na bi caman yɛrɛ mobili boli o t'a dɔn panneau yɛrɛ bɛ min fɔ sira kan n'u yɛlɛ ka sigi volant kan o b'a kɛ kɛcogo min ka d'u ye n'o kɛra dɔrɔn kasaraw bɛ caya a tɛ nɔgɔya adamaden i bɛ baara o baara la i b'a ɲɛɲini k'a dɔn n ka kan ka dan yɔrɔ min na n'i t'o dɔn dɔrɔn i bɛ fu de la i bɛ taa mɔgɔw bɔnɔ nin na bon n'i y'a ɲɛdɔn sisan o caman bɛ yen o ka nɔgɔ ala fɛ a bɛ kisi. Sisan chauffeur denmisɛnninw filɛ kelen o taara permis-tayɔrɔ la ka auto école kalan kɛ o tɛ baara kɛ n'o sariya ye quoi est ce que a faamuya n ɲɛ bɛ se ka mobili ta ka déplacer ka boli o ye mobili boli o hakɛ le ye k'a fɔ ko ne bɛ bolila mɔgɔ min kɔfɛ mun bɛ ɲɛfɛ n ka mobili boli o t'o kɛra mais chauffeur kan ka mobili saba de boli mobili saba nin na mun bɛ ɲɛfɛ mun bɛ kɔfɛ e yɛrɛ mun boli ka mobili boli n'o le ye est ce que a faamuya jɔn ni chauffeur ni mɔgɔ jumɛn de kan ka baro kɛ mobili kɔnɔ ni dɔ ɲinina chauffeur caman o t'a dɔn dɔw b'a fɔ ko prandi dɔw ko chauffeur dɔw b'a fɔ ko arajo dɔw b'a fɔ passager ka sɔrɔ o tɛ chauffeur ni panneau de kan ka baro kɛ panneau kan ka position na panneau fɛn fɛn bɛ sira la ten e ni panneau de bɛ kuma chauffeur ni panneau de kan ka kuma mais sisan chauffeur denmisɛnninw tɛ yen normalement ne kuurela kan ka sira d'e ma o tɛ chauffeur la o bɛ ACTR minɛ fo ka kɛ ka mobili bɛ kɛ sisi bɔ ye o ka sira t'o la k'a fɔ n kan ka nin bɛ n kɔfɛ a kura n na mobili caman de bɛ yen e bɛ boli ka kɔ a tigi la e ka mobili sen ka teli n'a ta ye a tɛ sira d'e ma donc défaut ba bɛ an ni chauffeur ni ɲɔgɔn cɛ sisan bon an ka prendiya waati fana patron bonya tɛ yen chauffeur caman ba de bɛ yen o tɛ patron bonya o ka sira t'a la e sera ka mobili boli ne yɛrɛ sera ka mobili boli n ka sira t'a la an ka taa ɲɔgɔn kɔ ka sɔrɔ hakili de kan ka baara kɛ donc ne ye mun faamuya sisan chauffeur la chauffeur denmisɛnninw ka ca o bɛ permis ta ni hakilinaw ye o tɛ baara kɛ a kɛcogo ma o tɛ mɔgɔ bonya e mun ye chauffeur kɔrɔba ye o kɔ e bɛ taa hakili ma e ɲuman bɛ don i ka se yɔrɔ la cogo min na ka se ka yɛrɛ ɲini a fara banna an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ bonya chauffeur la quoi olu bɛ ka accident caya bon mun bɛ se accident ko nɔgɔya ka accident yɛrɛ ban pewu chauffeur arrivé mun bɛ yen sisan fo k'a dɔn nin ye n ka patron ye ou bien n'i bɛ mobili boli a bɛ taa mobili boli ka gɛlɛn fo ka tɛmɛ fɛn dɔw bɛ yen e t'a dɔn mobili boli la f'i ka ɲɛmɔgɔ e donna a la ka mun sɔrɔ a la f'i ka olu de ɲininka o ka fɛn fɛn mun faamuya mais ni n yɛrɛ sera k'a boli n bɛ se k'a boli e ma mɔgɔ ɲininka est ce que bonya bɛ min e tɛ foyi ɲɛ sɔrɔ mobili boli la par exemple mobiliw fara tɛ ɲɔgɔn kan ten yan an ka preneur waati e tun bɛ sigi patron kɔrɔ e bɛ tɛ wuli ka d'u ma o bɛ ci e bɛ patron kun e tɛ fɛ ka bouger n'a ma ko lɔlɛ la mais sisan e mako le i ka preneur la i bɛ yɛlɛ k'a yɔrɔ ɲini aw ye preneur wɛrɛ ɲini k'a ci e t'a dɔn i bɛna kɛ cogo min na sisan chauffeur fana kɛ i bɛ preneur ci i ka sunkuru fɛ e b'i bonya muso tɛmɛ e cɛ n wele ka da dɛ ne wele ka na den sigi e se patron yɛrɛ bonya tɛ yen o mais e yɛrɛ bɛ i ka preneur ɲɛ don e yɛrɛ la so ne yɛrɛ ye preneur kɛ mun kun ne ye preneur kɛ mobili bali la ne tun bɛ patron charbon tun b'an kun fourneau tun b'an kun sɔgɔma patron bɛ fini min don ka si n'a ye ne yɛrɛ b'o ko n bɛ jikalan sigi ale tun tɛ jisuma na ne bɛ jikalan sigi ni n tila jikalan sigi a bɛ taa daraka dun n bɛ te premier sigi n b'o wuli ka d'a ma fo ka n'a kɛ ne yɛrɛ sera mobili la n sera mobili la n ye n yɛrɛ ta
ne san 30 ani dɔɔni ne bɛ mɔliboli la ɲɛ mais ne m'a faamu kuma kɛ tile kelen n ma sɛ faga kuma tɛ saga ma ni n wura ni kura ne bɛ sira d'e ma ni n fana kura sira d'u ma ni ma sira d'u ma n bɛ to i kɔfɛ ni n fɛrɛla ni n bɛ se ka tɛmɛ n bɛ tɛmɛ donc ne bɛ n ka baara kɛ nin position de la n ye muso furu a la ka denw wolo a la ka so jɔ a la. Bon fɔlɔ o mobili ne ye mɔbiliboli daminɛ waati min na ka se sisan ma dafaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ dafaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ sisan mɔbilibolila kilan kelen bɛɛ kɛra denmisɛnninw ye o tɛ mɔbiliboli sariya dɔn o t'a ɲini k'a dɔn hali ni k'i b'o sensibiliser mɔbiliboli sariya kan o t'i lamɛn or sariya dun de bɛ mɔbiliboli la n'i kɔni ye permis passé ka ban i kan ka sariya dɔn ka mɔbili boli mais sisan denmisɛnninw tɛ sariya dɔn o bɛ permis passé mɔbili kɔni bɛ se ka boli bɛɛ bɛ se ka mɔbili boli mais an ka taa o t'a ɲɛnama ye jateminɛw de bɛ sira kan panneau bɛ yen panneau kan ka filɛ ka panneau dɔn chauffeur caman bɛ yen i b'a jɔ k'a ɲininka panneau la bi denmisɛnw na o tɛ panneau dɔn o dun bɛ mɔbili boli la vraiment ne ma foyi faamuya o la ne ma foyi de faamuya o la mara don wa mara de tiɲɛnen don mɔbiliboli kɔnɔna na wa je sais même pas ne kɔni t'a dɔn fɛn min bɛ k'a kɛ mais néanmoins mɔbilibolila kɔni i bɛ mɔbiliboli kɔni na mɔbili 2 3 i kelen kan ka se k'o bɛɛ boli ɲɔgɔn fɛ ni accident yɛrɛ cayalen ye an yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn bonya circulation na an tɛ ɲɔgɔn bonya circulation na o de bɛ accident caya ne bɛ bɛn surtout o ka chinois antiboire mun yɛrɛ bɔlen don sisan o ye kabako o ye kojugu yɛrɛ de o yɛrɛ kɔni o ɲɔgɔnna kojugu tɛ yen bi sisan denmisɛnninw bɛ o antiboire den 6 den 8 mobili dɔw la mais est ce que o dabɔra ɲuman kama ne min bɛ bɛn ni ne ye fari changer la e m'a changer la e y'i ta minɛlen to yen ne bɛ fari changer la pour que i k'a dɔn k'a fɔ ko ne bɛ ka na ou bien ne tɛ ka sunɔgɔ mais ni ne y'a changer la ne m'a changer ne la est ce que an bɛ ɲɔgɔn ye donc fari changer ɲɔgɔn na su fɛ vraiment ne bɛ fɛ chauffeur k'o fara o bolo kan ni i toɲɔgɔn i n'a bɛ bɛn croisement na n'a ye fari changer la i yɛrɛ ka fari changer la kumakan de don an ni ɲɔgɔn cɛ cɛ e bɛ cogo di ne bɛ yan sira ka ɲi wa n ka côté ka ɲi wa awɔ e ka côté ka ɲi a banna donc an bɛ na an fɛrɛ ma an bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn kɔrɔ an fɛrɛ ma mais ne ye rappel kɛ la e ma rappel kɛ ne la a bɛ ɲɛnabɔ cogo di hali ni dɔ jɔlen bɛ ne ka côté la sisan e de bɛ na ne ka e de bɛ ne ɲɛfɛ ka na e de bɛ se k'o ye quoi ne l'avertir o la mais ni e ma ne avertir o la ne bɛ se k'o ta o kɔfɛ bon accident ba ni caman bɛ bɔ fariko sufɛ accident ba ni caman ye fariko de ye a bɛɛ ye fariko de ye fari mɛlɛ ka jɔ ɲɔgɔn ɲɛ kan o tɛ fari changer c'est à dire fɛn min bɛ se ka accident ko in nɔgɔya sisan o ka sensibilisation ka caya chauffeur kan chauffeur ka sensibiliser ka o n'o hakiliw yira ɲɔgɔn na sufɛ mobili boli cogo yira la ka mobili boli cogo yira denmisɛnw na denmisɛnw filɛ nin ye sisan apprenti yɛrɛ tɛ patron yɛrɛ bonya mobili boli yɔrɔ la hali ni mobili di apprenti ma n'i ko a kana tɛmɛ 40 à l'heure kan ni i y'i sigi k'i jɛngɛ ka dɔɔni kɛ dɔrɔn i bɛna filɛ waati min na i b'a sɔrɔ a taara fɔ 100 à l'heure mobili tɛ kalan ten mobili tɛ kalan ten anw yɛrɛ ye mobili kalan ne yɛrɛ bɛ mobili kalan waati min na ne tɛ se ka tɛmɛ 80 à l'heure kan n ka patron tɛ sɔn a tɛ sɔn mais fo bi Dieu merci de 91 à nos jours là vraiment ne b'a la barikada n b'a la barikada ne ni mobili bɛ ne ye mobili boli de 91 à aujourd'hui ne ma foyi kɛ ni mobili ye foyi si kelen o ma ne sɔrɔ ni mobili ye parce que n bɛ sirakan sariya bonya sira sariya bɛ min fɔ n b'a bonya panneau bɛ min fɔ n ye n b'a bonya ne ye mobili boli ka taa jamana caman na dɛ ka Mali kɛ ka Niger kɛ ka Tchad kɛ ka mobili boli fo Cameroun ka munumunu ka na Niger fo Côte d'Ivoire ka na n yɛrɛ sɔrɔ fo Mali la yan ne ye mobili boli yɔrɔ bɛɛ Sénégal bɛɛ sous région caman bɛ yɔrɔ na ne y'a bɛɛ yala mobili kɔnɔ mais Dieu merci accident jugujugu mun bɛ k'an fɛ yan ne m'a ye jamana si la mobiliw bɛ ɲɔgɔn tugu o bɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn tamponner face face tiɲɛ yɛrɛ la a ko man ɲi a man ɲi chauffeur ka hakili to o yɛrɛ la u ka ɲɔgɔn bonya circulation na u ka fariw kɛ ka ɲɔgɔn lafaamuya ka kilɔntanw di ɲɔgɔn ma i bɛ dɔ bɛ na i nɔfɛ i b'a fɔ a ye k'a kana tɛmɛ mais a bɛ digi ka don i kan parce que ale presselen don pressé nin tɛ mobili boli ye mobili bolila yɛrɛ man kan ka pressé mobili bolila ne yɛrɛ filɛ nin n'i ko ne ma ko i pressera ne b'a fɔ jigin ka bɔ n ka mobili kɔnɔ i ka sira fɛ ne tɛ mɔgɔ presselen fɛ mobili tɛ se ka boli ni pressé cɛ o cɛ ko i bɛ mobili boli ni pressé i kasaratɔ de bɛ i ni kasara de bɛ ɲɔgɔn na fo ka taa fɔ i sera waati min na donc ne kɔni bɛ min fɔ chauffeur ye mobili boli u k'u dusu suma n'a ye u ka ɲɔgɔn bonya circulation na u ka panneau lajɛ panneau bɛ min fɔ a ye a k'a jate minɛ a k'a hakili sigi pressé tɛ si baara o bɛ se ka kɛ tile kelen o tɛ se ka kɛ tile kelen n'i ye permis kɔni ta ka ban i si baara don n'i y'o kɛ tile kelen ko ye e m'o kɛ yɛrɛ la donc ne kɔni m'o de fɔ chauffeur ɲɛna u ka taa dɔɔni dɔɔni. Entoubiar bila min bɛ don mobiliw la o tɛ sɔn changement ma
ne bɛ yɛrɛma min ɲini polisiw fɛ an tubiyara bila ni min y'a san ka don i ka mɔbili la polisiw k'o minɛ o ka wari dɔ sara o ka bɔ parce que o t'a changer o b'a cɛ ɲɛ kan e min bɛ nana e tɛ foyi ye filanan o ka chauffeurw kɛ fila fila chauffeur sɛgɛlen bɛ na i bɛ tila k'a charger ka segin n'i ko chauffeur ma bɔ segin n'a ko k'a sɛgɛra mɔbilitigi b'a bɔ baara la donc ni kuma bɛ ne fɛ o de y'o ye donc chauffeur bɛ siran a bɛ segin n'a segira a bɛ wolo mun na sunɔgɔ b'a la i ko a kana da ka sunɔgɔ a bɛ wolo mun de la o b'o ka chauffeur kɛ fila fila o k'o sara kuma wɛrɛ tɛ yen ne fɛ nin kɔ. an ka chauffeur minnu bɛna mawuludu kɛyɔrɔ la olu bolo a ye hakilina caman sɔrɔ caman fɔra mais a bakuruba la kɔni an bɛ mun to hakili la o de ye k'a fɔ accident a caman na n'i y'a kɛlen bolimafɛnbolila nɔ de ka bɔ a la n'a tɔ bɛɛ n'i y'i ka siraba sariyaw bato ka boli dɔɔni sariya minnu ɲininen do i fɛ k'a kɛ a cogoya la a ka ca ala fɛ accident ko in bɛ nɔgɔya an ye nin de sɔrɔ bi mawuludu kɛnɛ kan 26 mars la hakɛto bɛ nin kan Sali Ala Muhamadu.